Ame aw bela jelen fo ka aw wale ɲuman dɔ bi ye ntɛnɛn ye juin kalo ale tile 10 san 2024 amara malien cɛ ana muso denmisɛn ani maabakɔrɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'an b'a bɛɛ lajɛlen fo an ka hijitala minnu bɛ hiji la ko Ala ka hiji bato k'Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ u ye si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a d'an ma dɔgɔkun in kɔnɔna na min ye nin dɔgɔkun in ye silamɛ diinɛ maaw fɛ yen a nafa ka bon kosɛbɛ mɔgɔw bɛna bato ni saraka bɔ min k'a kɔnɔ Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga sɔgɔma in na saliba ko kuma o b'an da ko saliba ale ye tubabukalo bi ntɛnɛn kunɲɔgɔn tubabukalo tile 17 ko magangaw bi seli kalo tile 16 amara maaw bɛ fɔ k'o fana kɛ ko kura ye k'a sɔrɔ o de ye laada yɛrɛ ye an ka maakɔrɔ minnu bɛ yen ani an ka diinɛtigiba minnu bɛ yen olu ko ko fɔlɔ laada yɛrɛ la ni magan seli la o dugusajɛ de an bɛ seliba kɛ an n'u bɛ jɛ ka arafa kɛ ɲɔgɔn fɛ o dugusajɛ anw m'an sɛgɛnna fiɲɛ bɔ olu b'u ka seli kɛ an bɛ sɔrɔ k'an ta kɛ ko nka ko waati laban in de la k'a nana yɛlɛma k'a kɛ ko n'o tɛ k'o de tun bɛ kɛ kɔrɔlen bila ko to ye dɛ donc sisan ni maaw bɛ k'a kɛ komi n'a sɔrɔ k'o ye ko kura ye ne m'a fɛ yen ko ko kura tɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ yan wala bi bɛ bɔ sini na cogo min na kununko fana ye bi de ye donc maaw kan'o kɛ koba ye o t'o ye o ye ko kɛ cogo ye maliyɛn maa 150 degun kama olu nana ka bɔ kɔnɔwarikaw fɛ yen Mali de ye mobili bila ka t'u nɔfɛ minisiri min bɛ maliden minnu sigilen don kɔ kan ale y'u bisimila Tour d'Afrique la yan k'u bɛrɛbɛrɛ ka donbolo di u ma o ko kɛra cogo min an na o da maaw tulo kan min ye dogoninkaw fɛ yen sirakɔrɔla ale komini dugu dɔ don olu ye pont dilan u yɛrɛ ye amara 15 u yɛrɛ ka wari bɔ k'u ka pont dilan ko maa ko bɛ i kodɔn bɛ i ko bɛ dɔn tɛ maa ka i yɛrɛ de la koyi duguni o kɛra cogo min kumakanw bɛ yan Ala ni Mamadu Kan ka bɔ radio Kiledu la ale tun bɛ yen ale ye kumakanw ci an ma an na olu da maaw tulo kan Burkinakaw ka ndolatitɔn n'o ye étalon ye olu bɛ anw fɛ yan u bɛ jouer bi u ni Sierra Leone ko fufu don a bɛ kɛ yan 26 mars la Aigle u sira yan han sɔgɔmada in na de u kan ka pan nin ko in n kan ka ɲɛɲini kɔ kan an ka nɛgɛsobolilaw bɛ k'an kunna wolo Togokaw fɛ yen min ye jɔyɔrɔ fɔlɔ ye o b'an bolo k'a daminɛ fo sisan Mali kɔni ni y'a bila Yakuba b'a ta sisan kɔni u ni Burkinakaw de bɛ da in na sisan kosɛbɛ nka ko an jɔyɔrɔ ka ɲi i b'a dɔn ko jɛrɛ dɔ bɛ k'an ka jamana kɔnɔ yan san o san u b'a fɔ ko 15 de l'environnement hukumu kɔnɔna na sa livre journal dɔ bɛ yen a bɛ fɔ o journal in ma ko Mali vert olu taara barosigi dɔ kɛ dugutigilakaw fɛ yen Dawudabugu jinɔgɔ ani samiya kunbɛcogo maaw kumana dɛ olu fana kumakanw b'an bolo hiji n ye min f'i ye ale dɛrɛgɛtɛman de daminɛna sisan a hôtel kɔnɔ si nin y'o bannen a kulukan ɲɛlaw farakan daliw ni mɔkɛ tun b'a la ko a ko ka fisa sisan n'a dɔn sisan ko bɛ sen na min mana b'o la Jawarakɛ ale nana ka na o da an tulo kan sɔɔni sisan an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛmɔ amara jɔn ni daka an ka muɲu an ka sabali a bɛɛ bɛ laban Ala ta de la ko ni sɛ
sɛ ana kɔnɔna ko min ye ba fana n'a kɔnɔna ko n'a tigi de bɛ yaala nin ye zege banba de kumakan ye n t'a dɔn n'i bɛ zege banba dɔn ha ni n ko Victor Hugo i b'o dɔn ni n ko Alfred de Musset i b'o dɔn ni n ko Lamartine i b'o dɔn ni n ko Jean Lafontaine i b'o dɔn nka e tɛ zege banba dɔn a ko sɛ n'a kɔnɔ ko ba n'a kɔnɔ ko n'a tigi de bɛ yaala zege banba y'an ka seko ni dɔnko tigilamaaba ye sinafɔ don ala y'a ka kalifa minɛ a la a ka baara laban kɛra Abdramane Sisako ka ja min bɛ n'a fɔ ma ko Bamako cɛkɔrɔba min bɛ sinafɔ dɔnkili da a la ale de ye zege banba ye ne y'a f'i ɲɛna n ko n'a danna ka ninnu de tun bɛ kow dɔn k'u kɔrɔ dɔn yɔrɔ maa min b'a dɔn ko sɛ n'a kɔnɔ ko kɔni don ko ba fana n'a kɔnɔ ko don ko n'a tigi o de bɛ yaala ayiwa n'i ye a ye ka nin fɔ a n'a kɔrɔ don ko nin waati in na amara waleɲuman dɔn ka ɲi n'i bɛ fitiriwale sɔrɔ i b'a sɔrɔ fini na n'a farala hakili bɛ jigin i la n'o tɛ bi anw kan ka fɔ ko ala ma ko a ni ce amara don tɛmɛna an ka jamana kɔnɔ an tun t'a dɔn ko dugu bɛ jɛ ni maa min hakili b'a la k'a lajɛ kɔna waati ka na ye ko anw ka sɔrɔdasiw tun bɔra pewu Gawo Tɔnbɔkutu Kidali fo ka na u sigi Sevare Domakɔnɔ na ka na bi lajɛ an kan ka fɔ ko ala ni ce amara foyi tɛ cɛsiri ni timinandiya bɔ maliden min bɛ kɔ kan maliden min bɛ Mali la waati sera an ka sɔn ala ta ma an k'an bolo di ɲɔgɔn ma min bɛ ɲɛ an k'o kɛ tiɲɛ kan o ka ɲɛ min ti bɛn an ka o falen anw de ko yan ko an ka dugawu kɛ k'an ka sarakaw bɔ min bɛ se min na ko bɛɛ ka taga o kɛ ko ala ka mɔgɔ den an ma min bɛna na an bila sira tilennen kan bɛɛ lajɛlen ko a ka kɛ denmisɛnninlamaa ye ko sabula ko olu ka fili o bɛ mɔ tɔgɔ la ka tɛmɛ bi kuma cayalen don sabula anw minnu filɛ nin ye amara n yɛrɛ ye dɔɔnin kɛ démocratie daminɛ ni sisan cɛ maa si tɛ n ka parti da dɔn kana n filɛ ta koyi ni min kura nana ne ni n bɛnkɛ anw bɛ yɛlɛma o la cɛw n'an y'o folonkoto n'o nafa banna an b'an sigi ka kura wɛrɛ kɔnɔ fa o fa ne ma da la n'aw ka telefonitigi ninnu ma anw de ka kuma ta o ne ni n bɛnkɛ de ka kuma ta o cɛ yɔrɔ min nafa ka bon anw bɛ kuma bɛɛ de dɛ mɔgɔ ti mɔnɛ don anw na dɛ anw ye démocratie kɛ o dulokiba ye an n'an nɔfɛmaw k'olu lɔɔrɔma ɲini n'an ka maa min ye jɔyɔrɔ sɔrɔ tɔw bɛ taa rendez-vous la an b'a kunbɛn so n'an m'o sɔrɔ n'a bilenna an bɛ taa minisiriso la an y'a kɛ fana an ka tɔndenw an limanaw an balimaw an sinjiw an ye olu bɛɛ lajɛlen don kiramantɔya la ka fɛn bɛɛ fisaya kɔnɔya tɔw ma ka a bɛn olu ma amara anw de tun bɛ lisi dilan su fɛ ka maaw bila réunion na n'u taar'u da an bɛ taa lisi min da o na aw bɛnna min kan o tɛ kelen ye amara anw de b'a fɔ tɔn ɲɛmɔgɔ ye jɔyɔrɔ tɛ maa min bolo an t'o lamɛn hali ni jama b'a bolo amara anw de b'i gɛn ka bɔ députéya la k'i gɛn ka bɔ maire la k'i bɔ parti kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma foyi kɛ maa si la i ni anw dɔrɔn de kuntilenna tɛ kelen ye sabula i tɛna ni ɲɛmaa niyɔrɔ ye amara anw de ye tɔn sigi yan ka tila ka ban pewu ka bɔ o tɔn ɲɛmɔgɔya la k'an ma an yɛrɛ falen nka anw yɛrɛ ma fɛn dɔ faamu amara n'o tɛ anw ka jamana kɔnɔ yan du de bɛ yan kabilaw de bɛ yan sinjiw de bɛ yan balimaw de bɛ yan e ye dugutigi gɛntɔ ye ka bɔ dugutigiya la n'a ma ko kolon kɛ i ye dutigi gɛntɔ ye ka bɔ a ka du kɔnɔ n'a ma ni ko tɛ ne e nana o jamana kɔnɔ san ba yiri ka baara bɛ kɛ cogo min ka n'o falen ko ka tɔn sigi
ka kabila sigi k'an ka dugutigi gɛn ka kankɔrɔsigiw gɛn ka alimamu bila kɛrɛfɛ ka donsow gɛn ka ninnu bɛɛ lajɛlen dabɔ kuma na k'a ta k'a di maire ma sous-préfet préfet juge procureur gouverneur ko olu k'o ɲɛnabɔ nanzarakan na anw ta an dɔnkodɔn min na yɛrɛ amara convocation bɛ taa di ma Segu Busɛn k'i kana Segu ko kiiri bɛ yen i soma ti Segu i balima ti Segu maa foyi tɛ min bɛ tubabukan mɛn Segu i bɛ na o juge fɛ yen i n'o ɲɛ bɛ da ɲɔgɔn kan don min e yɛrɛ b'a dɔn ko min bɛ sen na amara anw ye ko bɛɛ bɛn an yɛrɛ ka sɔrɔ tellement a diyara an da hali n'an bɛ retraite la an bɛ sara o don ko n terikɛ Musa Mara ko premier ministre sara joli k'a tɛ se k'a fɔ ko kalo o kalo k'u bɛ 100,000 ni kɔ u b'o d'u ma warimugu la ko nka ko ji sɔngɔ kuran sɔngɔ planton ni fɔ Musa Mara ko k'ale tɛ se k'a fɔ a da la ko hakɛ min bɛ di ale ma ko parce que k'ale bɛ facture de bila ka taa ale tɛ premier ministre ye tuguni dɛ ale bɔra a la de ko a kelen tɛ han premier ministre kɔrɔ bɛɛ don e ni ne anw bɛ ka école ta wari ɲini anw tɛ k'o sɔrɔ dɔ bɔra baara la dɔ bɛ ka d'o ma député kɔrɔ n'i ye si hakɛ dɔ sɔrɔ n'i sera ka san 10 kɛ siɲɛ 2 ka i ye député ya sɔrɔ siɲɛ 2 san 5 si hakɛ dɔ bɛ yen ni fɛn dɔ bɛ yen n'i b'olu bɔ retraite parlementaire fana bɛ ta ka di e fana ma tuguni président kɔrɔ n'a ka musaka don a n'a ka so don a n'a ka du don a n'a ka fɛn bɛɛ lajɛlen don anw ka sɔrɔ bɛ se ka anw labɔ cogo di dɔ nana yan o ye premier ministre falen fo k'a sɛgɛn merde o premier ministre kɔrɔ bɛɛ b'o damu kɔnɔna na bi fo n'Ala ye mun ka kalifa minɛ a la amara n'an nana b'o kɔnɔ dɔɔni dɔɔni k'an bɛ fɛ k'o ko yɛlɛma ka sira tilannen ta ka baara dɔ kɛ au moins maliyɛnya bɛ se ka kɛ ko ɲɛnama ye cogo min na mɔgɔ bɛ se k'a dɔn k'a fɔ i ni min ka kan i b'o sɔrɔ cogo min a so filɛ nin ye a so tɛ ka sara ta o mais mɔgɔw t'a kalama o komi a tɛ kuma mɔgɔw t'a dɔn quoi ministre bɛ yen bi n'i yɛrɛ bɛ mɔgɔ dɔn ministre so kɔnɔ fɔlɔ ani bi ministre so bɛ cogo min na bɛɛ b'a kalama ni o bɛ ka yɛlɛma hali n'o y'a sɔrɔ degun dɔw b'o la an b'olu dilan ɲɔgɔn fɛ yaasa an ka se ka bɔ nin waati in kɔnɔ waati bɛɛ tɛ se ka kɛ kɛlɛ ye amara kuranko ta i k'a lajɛ mun bɛ mɔgɔ ma mun fɔ kuranko la juru min bɛ kuranko la i b'a dɔn problème ba ye min ye n'i ye kuran wari sara mɔgɔw bɛ yan u ye faamaya kɛ kɔrɔlen olu bɛ tɔnɔ sɔrɔ o la hali bi kuran min yɛrɛ Côte d'Ivoire bɛ k'a feere Côte d'Ivoire yɛrɛ ta tɛ kuran ye an bɛ se ka taa kɛ an tɛ se ka ban k'an t'u ka juru sara parce que jamana ye jamana de ye juru bɛ sara mais juru bɛ sara kuran tɛ d'i ma an b'an ka kuran ɲini an yɛrɛ ye o de la don dɔ la n k'aw ma yan n k'an ka baarakɛda bɛɛ lajɛlen n'i y'a Mali baarakɛda ta n'i tura fɛn fɛn la don o don i bɛ taa énergie ɲɔgɔnna de sɔrɔ a bɛɛ kɔnɔ a bɛɛ kan ka dilan kura ye k'a bila sen kura kan i m'a ye irisiw bɛna panneau min dilan an fɛ u bɛna san 10 de kɛ olu yɛrɛ b'a baara kɛ u bɛ sɔrɔ k'a d'an ma n'a ma ladiri n'a tilennen n'a danaya tun b'an bolo dun contrat bɛɛ n'a sɔrɔ cogo don donc anw bɛ fɛ ka mun kɛ anw bɛ fɛ ka yɛlɛma min kɛ an b'a fɛ ka taa sira min fɛ fo an yɛrɛ k'a dɔn an bɛ min fɛ o de la Asimi ninnu u ni dɛmɛ ka k'a kun jumɛn na u ko Mali bɛ mun sɔrɔ a la malidenw ka nafa jumɛn bɛ a la anw yɛrɛ minnu filɛ nin ye bi ni anw yɛrɛ bɛ k'a kow ɲɛnabɔ a bɛ se ka mun ɲɛ an ye an bi na an sini amara hali n'o man ɲi o ta i k'o lajɛ Asimi a kana diya i ye yanni lahara cɛ i ka kɛ i tɛ fɛ ka Sadio Kamara y'i ɲɛ na i ni Wage tɛ bɛn Modibo Kane nɛgɛ bɔlen don i la jaw ko kuma tɛ mais Mali k'o fɛ foyi ma ɲini mɔgɔw fɛ n'o tɛ an faso in an k'a minɛ amara n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ bila baara o baara la a bɛ fili adamaden de don fili dɔgɔyalen ani fili min bɛ n'o ti ban
ani fɛn mun kɛra laada ye an bolo an b'an sigi a kan ani sira ɲuman tilennen dilannen maliyɛnw ɲɛ b'a la bi min bɛ ka kɛ amara o don ko groupe minnu dira maa si tun t'a kalama fɔlɔ aw m'a fɔ ko marché dira énergie de ma k'a ka taa san zen président yɛrɛ ye nin san ka na ni nin ye i y'a mɛn aw ye marché yɛlɛma tan aw taara npiyɛ san sibiri de tun ka ɲi sini ale y'a kɛ tan yaya bolila amadu tɛ ka ye adama y'i senfa siran tun minɛlen don bina minɛlen don o si tɛ nin na groupe filɛ a ye taa baara kɛ mɔgɔw ka se ka courant sɔrɔ yanni panneau ka ban degun bɛ mali région mun na a ye groupe dɔw sigi olu yɔrɔw la minnu ka groupe ka ɲi n'o bɛ se ka dilan a ye t'u lajɛ u bɛ se ka dilan cogo min yanni an k'an yɛrɛ sɔrɔ énergie filɛ cogo min armée kɛra cogo min u bɛna na u ɲɛsin mali fɛnw bɛɛ lajɛlen ma tan dɔɔni dɔɔni mais mun y'an ka ko gɛlɛya anw ye bɛɛ don fanga gestion na an ye bɛɛ don fanga kɔnɔna na politique mɔgɔ b'a la sɔrɔdasi bɛ a la gendarme b'a la garde b'a la alimami b'a la journaliste b'a la planton b'a la bɛɛ lajɛlen y'a dɔn sisan k'a fɔ ko fanga in dɛ wari sɔrɔ yɔrɔ ye yen de ye o de ye fili ye n'i ye école karamɔgɔ ta k'a lajɛ maître ɲɛnamaba k'o bɛ politique la o tɛ kojugu ye mais a ye jɔnni dilan ka bila a yɛrɛ nɔ na n'i ye professeur ba ta université la chercheur baw ko olu nana ko olu kɛra politique mɔgɔw ye o si tɛ problème ye nka yan'u ka bɔ u ye mun dilan u ye mun sigi sen kan anw mago b'o o de la ne m'a fɔ ko fɛn fɛn bɛ ka kɛ bi n k'a bɛɛ ka ɲi dɛ mais an bɛ sira min kan n'a ma ɲi maliyɛnw ɲɛ bɛ a la bi tiɲɛ don waati ka gɛlɛn mɔgɔ caman bɛ kule la bi ko caman nana don ko in na marali fana kɔrɔ ye k'i labɛn parce que n'i y'i sigi ko e ye fanga ta i b'a fɛ k'a kuntala janya i bɛ fɛɛrɛ ni dabaliw fana ɲini yaasa i ka se k'a mara ka ɲɛ degun min kun mana bɔ i bɛ se ka min kunbɛn cogo min yaasa ka dɔ wɛrɛ kunbɛn ko jumɛn bɛ ka nalen san wɛrɛ ko jumɛn bɛ se ka na an sɔrɔ samiya bɛna kɛ cogo di ni samiya ji donna ji bɛ tiɲɛni kɛ ji bɛna nin kɛ foro bɛ se ka tiɲɛ maa wɛrɛ bɛ se ka don a la kɔnɔw bɛ se ka na min ye fɛn i bɛ nin bɛɛ de jate kɛ n'i ye ɲɛmaa ye hali armée min filɛ n'an bɛ k'an disi gosi n'a ye bi jateminɛw de bɛ k'a kɔnɔna na o yan'u ka baaraw kɛ o amara armée filɛ mɔgɔ bɛ armée la minnu bɛ météo baara kɛ u bɛ fiɲɛ kɔlɔsi minnu bɛ tileko jateminɛ minnu bɛ dugukolo min yɛrɛ u b'a kan u b'o jateminɛ ni nin arme turula yan n'an y'a ci est-ce que a bɛ an mago ɲɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ armée kɔnɔ fiɲɛ taa fanw ni fɛnw bɛɛ de bɛ jateminɛ o min bɛ ka kɛ ne k'o de n k'u k'o de la na an ka siraw caman fɛ u ka maaw fana ɲini maa minnu tilennen don olu k'o baara ɲɔgɔnna kɛ amara usine kɔrɔ dayɛlɛli tɛ foyi ye nka a bɛ ka baara cogo di stade ka kura kɛ kura ye a bɛna na mun d'an ma mun bɛna na taa k'a kɔnɔ kalo kɔnɔ a bɛ se ka joli ladon a bɛ se ka mun sɔrɔ musaka la dɔw bɛ se k'a yɛrɛ entretien kɛ k'a ko k'a jɛlen to tuma o tuma balontan kɛnɛbaw k'u dilan k'u kɛ kura ye o bɛɛ cɛ ka ɲi maa jumɛn bɛna na baara kɔnɔ u bɛna mun baara k'a kɔnɔ san kɔnɔ a bɛ se ka joli sɔrɔ kalo kɔnɔ a bɛ se ka joli sɔrɔ tile kɔnɔ a bɛ se ka joli sɔrɔ a bɛna na se ka entretien cogo di terrain wulila terrain jɔra terrain ma se ka taa yɔrɔ jan machine kura kan ka na o baaraw kan ka kɛ cogo di minnu ye nin dilan u ye mun ni mun kɛ u kungo ko mun ni mun nin bɛɛ kan ka kɛ jateminɛw de ye jɛkulu kan ka sɔrɔ anw fɛ yan bi mun bɛ hakili jagabɔ kɛ maaninfin ɲuman ɲinini na a ka don faso ka cakɛdaw la maaninfin ɲuman ɲinini na a ka se ka taa mali yɛrɛ jɔyɔrɔ fa mais amara ne bɛ segin n ka kuma kelen kan dɛ n'a y'an ka ko bɛɛ to ko maa minnu dɔrɔn kalanna a bɛ fili dɛ wa a bɛ ka jama fanba de tɔɲɔ fana n bɛ misali kelen di ma yan'an ka taa ni kunnafoni ye anw fitinin segu n'i donna segu polisiso fɔlɔ a ɲɛsinnen don défilekɛyɔrɔ ma sɔgɔla kɔnɔ o kɛrɛfɛ n'i tɛmɛn'o la sisan u kɛlen don ka yɔrɔ min kɛ salandaw ka butigi ye segu foire de tun bɛ kɛ yen ni foire in bɛ kɛ u bɛ denmisɛnninw bila compétition fana na kɛrɛmɛsi yen waritigi denko kuma tun t'a la sɛnɛkɛla denko kuma tun t'a la
n bɔra burusi kɔnɔ parce que congé de kun don bɛɛ kun bɛ na segu ka bɛɛ bɛ na ka bɔ yɔrɔ bɛɛ mais i b'a dɔn maa mun kun b'anw dan masinakaw boli la wa n'u kun taara segu boli o boli la u tun bɛ ɲɛ sɔrɔ wa segu dɔnkilila ɲɛnɛma bɛɛ a bɛɛ bɔra o wocɛ in de kɔnɔ yen o y'a sɔrɔ maaw bɛ sugandi maa ɲɛnɛmaw yɛrɛ de bɛ maaw sugandi ni fɛn mun kan ka kɛ a bɛ kɛ c'est à dire e bɛ se a bɛ d'i ma parce que e bɛ se k'a kɛ quoi anw kɔrɔbayara la segu mali bɛ dɛsɛ k'o kɛ wa jamana don o don an ye karisa sugandi an yɛrɛ tun t'a dɔn ko nin jogo b'a la o an ye nin bila yan fɛ a kɛra non le petit là il nous a déçus hein le petit vous a déçu aw ma petit ɲini ka petit dɔn aw t'a a ma foyi jateminɛ k'a kan a y'a ta dɔrɔn k'a bila fɛn na bi mun bɛ ka kɛ ɲɛnɛmaba bɛ ka kɛ nka belebele bɛ se ka fara a kan ka ɲɛ maa minnu bɛ so n'u bɛ yen n'u bɛ se ka fɛn ɲɛ jamana ye u kana ɲinɛ olu kɔ maliyɛn 100,000 bɛ kɔ kan amara u kana ɲinɛ o kɔ jama bɛ mali la dɛ maa ɲɛnɛma baden de bɛ jamana in kɔnɔ a n'a kɔ kan minnu dalen don so u k'u wele karisa i ka baarakɛyɔrɔ la an y'a mɛn k'a fɔ ko maa hakɛ min bɛ yen o tɛ ka na baarakɛyɔrɔ a y'u wele an k'u lajɛ ɲuman jumɛn b'a la yan yɔrɔ in na n bɛ n kɔrɔkɛ dɔ fo Ablaye Saba Sangare ninnu ye baarakɛlaw ye faso kanu ani faso baara ninnu b'a ɲɛdɔn amara fonctionnaire min bɛ taa san kɔnɔ wari tɔ ta ka taa n'a ye kɛsu la ne ta kun kan ka kɛ nin ye o banna a tɔ filɛ nin olu b'anw fɛ yan a tɛ ban quoi belebele ninnu yɛrɛ tɛ yɛrɛ su ninnu ni moribo ni koniba siribo olu tɛ yɛrɛ ani madame Silu olu tɛ caman de b'olu fana kɛrɛfɛ parce que ni olu fɔ b'a fɔ k'olu ye politique mɔgɔ ye denmisɛnninw bɛ mali kɔnɔ bi malitel da la ni n'a y'i diya téléphone dilan bi i k'a marque kɛ numéro 1 i kana na o b'a dilan olu bɛ se ka to yen ten cogo di k'olu tɛ ta ka don ba la k'olu nafa tɛ don olu la olu tɛ nisɔndiya k'olu dɔn k'a fɔ ko ja k'aw fana bɛ baara dɔ de la mécanicien petininw ta ye k'u lajɛ bi ni moto banna n'i taara n'a ye sugunimura la a kɛra cogo o cogo u bɛ pièce dɔ dilan ka don a la a kɔni bɛ wuli dɛ a mɛnna sa ma a kɔni bɛ wuli nin bɛɛ ye baaraw de ye ninnu ma taa je répète kalanyɔrɔ la u ma taa titati la tototire nama tɛ foyi ni yɛrɛ u y'a kalan u somɔgɔw fɛ kare kɔnɔ n b'a kun cɛ ni Iba Ndiaye ka kun kɔfɛla ye Iba Ndiaye tun bɛ ministre de l'emploi ye a la a bɛ taa kun kɔfɛ petini min fɛ a ko ko tonton ko ne y'a mɛn k'e de bɛ baara di mɔgɔw ma sisan ko ne b'a fɛ i ka baara ɲini n ye Iba Ndiaye ko a ma ko o tuma na e tɛ nin ye dɔ la nin tɛ baara ko ayi Iba ko e bɛ ne yɛrɛ kun kɔfɛ joli a ko k'a bɛ Iba kun kɔfɛ 400 Iba ko kalo kɔnɔna na k'a b'ale ɲɔgɔnna joli kun kɔfɛ ko k'a bɛ 15 bɔ Iba ko tile kɔnɔ n'a ye dumuni kɛ ka fɛn bɛɛ ban pewu k'a bɛ joli sɔrɔ a ko don o don n'ale y'a ka calcul bɛɛ kɛ ka lamu ni fɛnw bɛɛ lajɛlen koli fura ma ani alcool ninnu sanni k'ale ni 1000 ni 500 bɛ taa so Iba y'o calcul k'o fɔ a ye k'ale bɛna baara min d'a ma a tɛ se k'o sɔrɔ o la ale min ye ministre ale y'a sɔngɔ a y'a ka sara f'a ye k'e ma ye e bɛ ne ka sara tilalen 2 ye ni dɔɔni e b'o sɔrɔ o tɛ ne bolo le petit avait 750 000 francs par mois a ka dumuni t'a la a ka entretien t'a la a ka ampule sɔngɔ n'a ka courant sɔngɔ si t'a la tile o tile a bɛ 12 500 de bila kɛrɛfɛ ça lui faisait quelque chose comme 500 et quelques mais o de ko ka baara ɲini ale ye ministre dabali banna quoi amara m'aw bila yan k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna mali y'an bɛɛ de ta ye waati dɔw bɛ kɛ mɔgɔw yɛrɛ b'u yɛrɛ ɲininka ko an bɛ ka taa min ou bien mɔgɔw bɛ jɔrɔ mɔgɔw bɛ siran amara anw kɔni a bɛ se ka kɛ anw tɛ mais jamana in ne dalen don a la jamana in bɛ diya walayi hali n'anw tɛ yan an filɛ sira min kan nin ye yɛlɛmacogo t'o la tuguni o tɛ se ka falen
min bɛna na k'o kɔfɛ o ye k'a sinsin k'a ɲɛ ka tila ka nafa bɔ a la jamana bɛ se ka lafiya cogo min na an bɛ dugawu de kɛ a mɔgɔ ɲumanw n'a mɔgɔ sanumanw olu bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ala barika la n y'a f'i ye n ko seli ale bɛ sɛnsɛn na ka nale min ye seliba ye dɔgɔkun wɛrɛ don anw fɛ yan minisiri ale ye bataki bɔ ko ntɛnɛn nata kunɲɔgɔn don n'i taara feerelikɛyɔrɔ la saga feereyɔrɔ la bi Bamakɔ denmisɛnninw bolo fila b'u kun ka kule ko sanni tɛ yen bagan kɔni maaw tɛ ka n'a sɔngɔ yɛrɛ ɲininkali kɛ kuma tɛ k'a fɔ ko mun b'aw kun u y'a yira k'a fɔ ko dɔgɔkun daminɛ tɛmɛnen na Kɛnzanbugukaw fɛ yen sugu kɔni kɔnɔna na sagaw bɛ fan bɛɛ fɛ min ye feerelikɛlaw yɛrɛ dama kɔni bɛ marabaatiga ɲimina ye ani woso ni kabakɛnɛ kura minnu bɔlen don u bɛ tile bɛ baw la ka jiba min dɔngɔnɔw bɛ ka na ni sagaw ye narakaw bɛ ka na ni sagaw ye Bamakɔ bɔlɔnw bɛ ka minɛ dɔɔni dɔɔni ka fa nka min ye sannikɛlaw ye k'olu de yen tɛ kiliyan dɔ ko ale nana ka saga ɲini saga marayɔrɔ b'ale bolo Bamakɔ gɛlɛya yɛrɛ ye min ye bi o ye k'a fɔ maa caman de bɛ saga marayɔrɔ t'olu bolo Bamakɔ o de la k'u bɛ waati laban kɔnɔ ka na saga san feerelikɛla denmisɛn dɔ ko studio tamani mɔgɔw ma ko bagan dumuni k'o fana sɔngɔ gɛlɛyara kosɛbɛ 5000 a bɛ taa o de la bi ko ni saga ka ca i bolo n'i y'a ta ka taa n'a ye ka so ko n'i ma farati i ye min don saga la i bɛ sɔngɔ ɲɔgɔnna don balo la ka d'a ma k'o bɛɛ ye Bamakɔ ka gɛlɛya dɔ ye nka u ko min ye waati min yɛrɛ la a bɛna fisaya kosɛbɛ k'olu sigilen don ka Bamakɔkaw kɔnɔ ko sabula ko min ye Bamakɔ ye ko retard de ka don u ye ko fo selikɛnɛ ko dɔw bɛ saga san ko dɔw taatɔ yɛrɛ selikɛnɛ na k'u bɛna saga san ko nka ko ni ɲinanta in fana k'o ka jugu Burama Dawu ale ni Mohamɛdi Kojo olu ye dutigiw ye u b'a fɛ ka taa u ka saga san u y'a yira k'a fɔ ko ɲinan k'u b'a ɲini saga feerelaw fɛ u ka dɔ bɔ saga sɔngɔ la ko tiɲɛ don sɔrɔ tɛ ka labɔli kɛ u kana ɲinɛ k'a fɔ fana ko min ye wari k'o tɛ maaw bolo nin waati in na bankiw ka gɛrɛfu in ale ni baarakɛyɔrɔw datuguli ka fara kurantigɛ lahaw ta in kan k'o y'a to bi ko maa si tɛ se ka saga sɔrɔ saga da nɔgɔmani bi Bamakɔ min bɛ se ka maa ɲɛ bɛ se ka jɔ min na o ye 24,000 ye k'olu ka fisa n'o tɛ k'u bɛ minnu jira ko 8,000 ko sɛfalen ka bɔ a ye o mana tɛmɛ ka bɔ yen ko n'i ye bagan yɛrɛ tali lajɛ ka bɔ an ka dafɛ duguw la ka se yan dɔngɔnɔ ninnu ko k'u kun tɛ sɛgɛn fɔlɔ ko nka ko basigibaliya min bɛ yen k'o kɛlen don k'a kɛ gɛlɛyaba ye a ko la ko wa ko Bamakɔ fana ko sisan ko maire min bɛ yan n'o ye délégation spéciale ye k'ale fana kɛlen don ka maaw bila k'a fɔ k'u kana sɔn fiyewu ko bagan yaala ka kɛ kin kɔnɔnaw la ko bɛɛ ka sigiyɔrɔ ɲini yɛrɛ la maire lakaw olu wulilen don ka kɛ n'o baaraw fana kɛli ye u y'a yira fana k'a fɔ ko yɔrɔ caman bɛ yen bi min ye bagan feere tun bɛ kɛ olu la kɔrɔlen sow taara jɔ olu la ko min ye 40 mètres n'i bɔra hôtel Olympe la n'i bɛ ka tagale Kalaban i kinin fɛ ko kɛnɛba min tun bɛ yen ko min ye Mopti Sofara ale ni Tɔnbɔkutu ni ninnu bɛɛ lajɛlen saga ɲɛnamaw tun bɛ taa bila yen de k'olu fana ko jɔyɔrɔ t'olu si la bi k'o kɛlen don fana degun ye ko nka k'a tigɛra da o da la ko Bamakɔ saga sannaw bɛ saga san o b'a san ayiwa Ala k'o yira an na n'an bɔra yen an bɛ taa Gawokaw fɛ yen kunungo kamalennin dɔ ale su taara ye Gawo sira la min ye maa kofɔlen ye a maraka ye juru dɔ a yɛrɛ la k'a yɛrɛ fa denmisɛnnin fitinin san 18 sisan ko sɛgɛsɛgɛliw de bɛ sen na k'a dɔn k'a fɔ munna nin funankɛnin ye juru dɔ a yɛrɛ kan na k'a yɛrɛ fa ko sabula ko bɛɛ lajɛlen kɔni y'a dɔn k'a fɔ ko nin waati ninnu na sɛgɛn ni degun bɛ yen nka ni dɔ de kɛlɛla wa ani maa de bilara ɲɔgɔn na wa a y'a malumako dɔ de kɛ wa k'o kan ka ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn ko n'o tɛ ko faali ka juru don i kan na k'o ka ca bɔbɔduguw de la kosɛbɛ ani dɔngɔnɔduguw la min ye Gawokaw ye ko olu man teli ka sɔn o ma n y'a f'i ɲɛna ko 15 de l'environnement ale daminɛna min ye minisiri min bɛ sigida lakanako kunna ale ni sanuya ni yiriwali kuntalajan ale ka baara ye o ye
yaasa sa ka se ka maaw ladɔnniya nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na Amara baro sigiw olu bɛ ka kɛ fan caman fɛ journal vert du Mali ale ni mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu ka ko bɛɛ lajɛlen bɛnnen don bio environnement ma sigida yɛrɛ min ye sɛnɛ hɔrɔnw ye olu sigi sen kan olu ye baro sigi kɛ baro sigi min bɛ tali kɛ maa minnu bɛ yen ni olu ye kɔlɔlɔ sɔrɔ salon ko ji ka tiɲɛni na sigida 5 ni sigida 4 kɔnɔna sigida 5 ni sigida 6 kɔnɔna n'o ye commune 5 ni commune 6 ye o kɛra sibiri tɛmɛnen Dawudabugukaw ka dugutigi ale y'a ka bulon dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye koyi ko baro sigi ko ka taa kɛ yen ka kɛ ni 15 de l'environnement ale ta ko 15nan baaraw ye min ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen sa ko olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ Jakarija Yosi bolo kunnafonidi ka nasira fɛ maa minnu bɛ yen n'olu kan ka baara ninnu kɛ sa o y'olu kɔni ta kunnafonidi gafew caman na yaasa kunnafoni bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na k'i to i sigiyɔrɔ la o la sa an ye min sɔrɔ yen an ka jɛ ka o lamɛn Amara Jaw b'a anw tɛ foyi ɲɛdɔn a ko la o an k'a lamɛn a tigiw yɛrɛ da. An ka kari jiginɔgɔ a bonyalen de kojugu ne yɛrɛ wulila ka taa mairie la ka taa fo fa sun kɔrɔ ka taa ɲɛf'u ye u ko n ka passe di dɔ bɛna lajɛ n ye passe d'u ma mɔgɔ 2 nana n ko n bɛ bila u ɲɛ min ni min bɛ k'an tɔɔrɔ k'a yira u ko ko ayi ko n ka denmisɛnnin de bila u ɲɛ k'a ma ɲi sigida la u ye yɔrɔ bɛɛ lajɛ u ye yɔrɔ bɛɛ lajɛ u ye 4 ɲɔgɔn ta a bɛɛ ye 3,500 sara mais ji nɔgɔ in tɔ walankatara ko tant que olu ye wari sara ka ban de olu b'a bɔ foyi tɛ bɔ a la n wulila tuguni n taara o mairie kelen na an ko wari minɛ na nka u m'a dabila dɛ u ko n ma ko u dɛsɛr'u la jɔyɔrɔmɛ dɔw bɛ yen nɔ k'u dɛsɛr'u la ko parce que k'u ye min da yira olu la k'olu tɛ se ko ne ka taa ɲɛfɔ ɲɛmɔgɔ ɲɛ n taara min sɛgɛrɛ n b'u bɛɛ dɔn dɛ mais tɔgɔ fɔ de man di n ye ko n ka taa f'u ye u ka n bila ka taa zone wɛrɛ la k'olu kɔni dɛsɛra an b'o de kɔnɔna la an ka yɔrɔ ɲama mina fan ka da i b'a fɔ cɛ y'a fɔ cogo min ɲama bɛ bɔ fan ka da anw yɛrɛ de bɛ bere ta k'a koronto k'a lajɛ bon ne yɛrɛ t'a dɔn bilen an bɛ taa fɔ yɔrɔ min ne yɛrɛ de bolo wulila ka nin bɛɛ kɛ n tun bɛ fɛ k'o de fɔ n ta faamaw de bɛ taa kɔ la jɔ et puis zango mɔgɔ minnu fana don fana a bɛɛ kiri mɔgɔw ye minnu bɛ yen n'u a tɛ se ka k'u la o mɔgɔ de ka ca kɔ kɔnɔ sinon dɔw bɛna an y'a fɔ mairie ye ko ka baara kɛ n'u y'a bloqué ko parce que ko minnu kan ka ci olu dɛsɛlen don ka ci n'a ma ci baara bɛ se ka kɛ wa donc fo k'a bɔ yen tant que n'olu ma bɔ yen nɔ inondation tɛ ban so fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko a tɛ norme kɔnɔ kɔda la k'a ci k'a bɔ yen pewu ka kɔda dilan n'o tɛ dɔrɔn inondation tɛ ban dɛ sinon fɔlɔfɔlɔ fantanw tun bɛ yen o ji tun bɛ na a tun bɛ tɛmɛ mais ne nana engrais ni fɛnw jɔ kɔ kɔnɔ jago a bɛ bloqué a bɛ déborder n'a débordera minnu ka so ma ɲi minnu bɛ dugu ma olu de ka so bɛ bin et puis olu de bɛ fara et puis bɛ fɛ k'o yɔrɔnin de fɔ ka fara a kan. Au niveau de la commune 6 a ma dogo mɔgɔ si n'a sɔrɔ ni dugutigi tun bɛ yan riverain tun bɛ yan u tun bɛ dɔ fara ne ta kan faamuyali tun bɛ kɛ donc saya kɛra komi ɲamakɔrɔ niveau la mɔgɔ 3 sara Falaje b'a la Misabugu b'a la donc o fɛngɛna 2018 hali bi an bɛ sensibilisation na don o don an bɛ sensibilisation na l'incivisme an kɔni b'a ɲini gouvernement yɛrɛ fɛ u ka les grands collecteurs u k'a datugu sensibilisation t'a ɲɛ o don o don an bɛ sensibilisation na ni san nana dɔrɔn mɔgɔw b'a fɔ ko promo o bɛ yama fɛ ji dun tɛ a sira bila san o san sɔgɔniko kaburu dɔ ye a bɛ yɛrɛkɛ o man ɲi adamaden ma o kɛra mun kama caniveau de bouchera san o san an bɛ caniveau de boucher a ka ca ni 40 même sisan ne ni dugutigiw kan ka réunion kɛ 11 heures an ka caniveau ani grand collecteur ninnu de boucher la ani ɲama fɛn o fɛn bɛ yen ordure fɛn o fɛn bɛ yen ani espace vert yiri kan ka turu yɔrɔ min na yɔrɔ min kan ka aménager an b'o programme de la vraiment an b'a ɲini gouverneur fɛ commune kelen tɛ se
maire kelen tɛ se dugutigi kelen tɛ se an ka bolo di ɲɔgɔn ma n'o tɛ commune 6 ni commune 5 sɛgɛnna dɛ a sɛgɛnna kuma kɔni ni sensibilisation tɛ fila ye an ye sensibilisation kɛ dɛ l'incivisme total o de bɛ yen ɲama bɔnyɔrɔ fana ka gɛlɛn a tɛ yen n'i y'a ɲininka dɔrɔn u b'a fɔ ko ɲama bɛ di ko d'ordre tɛ yen ɲama bɔnyɔrɔ tɛ yen k'u b'a bɔn min donc vraiment ne b'a ɲini aw fɛ gouvernement fɛ a ka an dɛmɛ dépôt d'ordre ko la n'i y'a mɛn ko saniya muso de don baarakɛdenw de b'an bolo olu bɛ yɔrɔ furan anw de bɛ yɔrɔ saniya donc olu bɛ taa bɔn yɔrɔ min na an t'a ɲininka musow de kan ka wuli k'an cɛsiri ni dugu nɔgɔlen don so nɔgɔlen don muso de don ni dugu nɔgɔlen don muso don ni jamana nɔgɔlen don muso de don an ka wuli k'an cɛsiri promotion de la femme ne kan b'ale ma a ka wele bila musow bɛɛ ma a ka journée dɔ choisir journée de citoyenneté journée de salubrité pour que jamana ka saniya dugu ka saniya du ka saniya ayiwa Amara nin ye Dawudabugu dugutigi ale ka so kuma ye an b'a yira u la fana k'a fɔ ko min ye Sinabefu ye ale ka grève bɛ sen na hali bi k'u ka secrétaire général n'ale minɛna pôle économique kiiri tigilamaw fɛ k'a sababuya kɛ Papa Sadio Traoré ni ale fana ye syndicat maa ye o ka laɲini senfɛ nka kunun ko an y'a ye k'a fɔ Papa Sadio ka avocat n'o ye Laji maître Laji Traoré ale ye sɛbɛn ci cour commune 3 tribunal la ko min ye plainte ye ko a b'a retirer sabula ko fɛn in ye ministère public o tɛ jamana ye sa wa ko de ni Amadou bɛ ɲɔgɔn na ale Papa Sadio ale ye partie civile ye ale kɔni bɛ a ka nominali a ka laɲini ale b'o sama ka bɔ yen mun de bɛna na b'o la sisan bi tile de kɔnɔna na o jaabi bɛ se ka dɔn nka kunu ministre saba olu ye Sinabefu maaw ye ɲɔgɔn ye u y'a yir'u la k'a fɔ jamana bɛ taabolo min na degun bɛ maaw kan u ka baara kɛ bi yanni u ka cɛ bilali cɛ yaasa maaw minnu bɛ n'olu bɛ se cogo min na ka taa u ka musakaw minnu bɛ bankuw kɔnɔ k'olu sɔrɔ baarakɛyɔrɔ fana bɛ se ka baara kɛ cogo min ye syndicat maaw ye ko ayi ko n'u ka cɛ bilara waati o waati k'olu b'u ka tɔndenw wele k'u ka baara daminɛ o nɔgɔnin fɛ bankiw kɔnɔna na ale ni warimarasow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna ni assurance ni station kɔnɔna na kunun ko Adama Sidibe an y'ale sɔrɔ yan o hukumu kelen kɔnɔna na Ascoma ni Redecoma n'olu ye association de consommateurs ye olu ko k'u b'a ɲini bankitigiw fɛ u ka maliyɛnw bila u ka hakɛw kɔnɔna na n'u m'u bila u ka hakɛw kɔnɔna na olu fana tɛna u sigi k'u bolo fila da u sen kan olu bɛ taga n'u ta ye sariya la ka taa yira hakɛ min bɛ yen ni bankiw n'o ka kan ka kɛ ni maa minnu ka musaka b'u fɛ yen o hukumu kɔnɔna na u bɛ se k'o bonya cogo min olu fana y'u ka bataki kɛ kunu o kunuko kelen in na Adama Traoré ko association des consommateurs du Mali ale fana bɔra k'a yira k'a fɔ ko ale n'a ka avocat k'u ye baara kɛ olu b'u ka plainte déposer bi k'olu b'u ta kɛ référé yaasa ko waati o waati ni maa ninnu banna ka banki dayɛlɛ ko min ye bankitigiw ye u na 100,000 o sara degun dali o degun dalila Mali kan ale n'a ka avocat ye o baara kɛ ko sabula olu bɛ ka mun la kɔlɔsi o ye k'a fɔ maliyɛnw bɛ ka degun k'a sɔrɔ min ye ko in ye a bɛ maa fila de ni ɲɔgɔn cɛ jamana ale sen tɛ a la jamana ma plainte don maa minnu don a bɛ u yɛrɛ fila de ni ɲɔgɔn cɛ donc olu bolo jamana n'o y'a sɔrɔ o de kun sen bɛ a la o de kɛlen don ka nin kɛ u bɛ se ka degun ta ka ɲɛsin jamanadenw ma u bɛ jamanadenw sen don a la nka tancogo la Adama y'a yira k'a fɔ ko ale tɛ se k'a faamu cogo si la affaire personnelle o bɛ se cogo la ka na kɔlɔlɔ boli jamanadenw kan k'a sɔrɔ u m'a min u m'a bɔ nka syndicat olu tɛ k'a faamu ten olu ka faamu la Amadou ni ye INTM secrétaire général adjoint ye Sinabefu o secrétaire général do n'a minɛna o ko de hukumu kɔnɔna na kuma tɛ ka kɛ ni olu ka tɔnden wɛrɛ ye syndicat wɛrɛ ye se min bɛ olu ye o ye nin ye nka an kɔni bɛ min fɔ Sinabefu maaw ye n'u kun sɔnna o kun ye ka sɔn nɔgɔya kɛ yaasa nin ko in bɛ se ka nɔgɔya cogo min parce que bi maliyɛnw fanba bɛɛ lajɛlen jɔlen don min na bi o ye musakanin mun bɛ yen bɛrɛw tɛ o mɔgɔ ka min bɛ banki kɔnɔ bi n'u m'o sɔrɔ ka seli kɛ
kɔlɔlɔ min fana bɛ o la olu fana kan k'o fana jateminɛ hali ba yɛrɛ n b'a dɔn k'a fɔ n'a fɔra ye a tɛna sɔn k'a fɔ ko a bɛ ban o ma ka kɛ ni jamana bɛ degun min na bi mun yɛrɛ bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ bi o kama i b'a ye ko in daminɛ a kuma kun cayara mais ni sɛbɛn min bɛ tribunalakaw bolo Amara n'i t'a kɔnɔna wo cɛ dɔn n'i y'i firi a kuma kan don min na n'u nana kuma daminɛ n'a kuma bɛ ka bɔ i bɛ sɔn k'a fɔ ko ko jɔn ko ala o de la ne k'i ma n ko ni affaire o affaire bɛ tribunal bolo farati ka don a tribunal ma yɔrɔ la a civil ma yɔrɔ maaw bɛ se ka mun faamu n'o bɛ kɛnɛ kan o ɲɛfɔ nominali kɛlen don cogo di mun ni mun bɛ a kɔnɔ substitut avocat ani client olu de b'o dɔn parce que mɔgɔ caman ka jate la pour économique kɔni n'i y'o tɔgɔ mɛn musaka ko don fo ye usage de faux maa caman m'o faamuya nka an ka ɲininiw senfɛ a yirala na k'a fɔ ko nin waati in na ko pour économique yamaruyalen don fana ka baara kɛ o kan fo ye usage de faux ko u yamaruyalen don ko b'u ka sariyaw kɔnɔna na bi bi in na k'u bɛ se ka baara k'o kan nka comme ni procédure bɛ sen na a ka gɛlɛn kiiritigɛlaw ka ɲɛfɔli kɛ peut-être que ni procès de nana kɛ o de kɔnɔna na mɔgɔ bɛ nana faamuyali kɛ n'o tɛ nin yɔrɔ in na an bɛ waati min na sisan maaw kɔni sigilen don maaw kamana gannen don nka yanni an ka kuma ka ban min ye Sidibe n'ale bɛ Sena bɛɛ fila an bɛna na ale sɔrɔ sabula sɔgɔmada in na fana tuguni kiiri kun kan ka segin a kan ka bilara yɔrɔ min na juma tɛmɛnen k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a ko bɛna na kɛ cogo min na n y'a f'i ɲɛna n ko juma tɛmɛnen minisiri min bɛ maliden minnu sigilen don kɔ kan olu kunna ale tun bɛ Bamako Tour d'Afrique la yan maliyɛn maa 150 olu minnu ka yɔrɔ da olu koloncira k'a filenkolonci Côte d'Ivoirekaw fɛ yen n'olu ko k'u bɛ fɛ ka segin ka na olu segira ka na jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ ni dabali tigɛ sa ka mobili bila ka t'u nɔfɛ maa 150 min nana Amara a bɛɛ lajɛlen kɔni fanba an ye min mɛn Musa Agata yɛrɛ da ani min bɛ kɛnɛ kan yen musow ni denmisɛnninw de ka ca a la kosɛbɛ n'i ye an ka maa ninnu la sa maa kɔrɔ minnu bɛ yen ni olu kɔni tɛ se ka baara kɛ olu fana dɔw nana cɛkɔrɔba dɔw bɛ a la minnu y'u sigiyɔrɔ bila nka min ye dutigiw ye k'olu caman ma sɔn ka na ko sabula olu b'a fɛ ka to yen k'u ka baaraw kɛ baara minnu b'a to u bɛ se ka dɔ sɔrɔ u ka denbaya ye cogo min na maliden minnu bɛ kɔ kan u nalen fana donbolo kɛr'u ye u kɔni tɔbɔtɔra yanni u bɛɛ lajɛlen k'u ta yɔrɔ sɔrɔ nin waati in na minisiri y'a yira fana k'a fɔ ko tɔ minnu fana bɛ yen n'u y'a ŋaniya k'a fɔ k'u bɛ na gouvernement bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ u bɛ se ka na cogo min na a kɔni y'a sinsin min kan ko Côte d'Ivoire m'a lawuli a kama k'a ɲɛsin maliyɛnw ma k'olu gɛn k'o tɛ ko Côte d'Ivoire gouvernement a bɛ ka yɔrɔ de ci de kɛ a ka yɔrɔ la donc jamana caman ni mɔgɔ bɛ yen minnu bɛ ka degun sɔrɔ ko anw dɔrɔn tɛ a la jamana wɛrɛw mɔgɔw b'a la dɔw bɛ yen olu sɔnna ka to yen hali maliyɛnw na olu ye kunsɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛw la nka minnu bɛ yen ni olu y'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni olu tɛ se ka kɛ n'o ye muso ni denmisɛnninw ni cɛkɔrɔbaw ye olu caman de segira ka na kari fila in ale kɔnɔna na kari min nana ni mɔgɔ 150 ye juma don ko tɔ minnu bɛ yen fana n'u y'a dɔn k'a fɔ ko degun barika bonyana n'u bɛ fɛ ka segin ka na minisiri ko ale kɔni ka da o yɛlɛlen don yaasa min ye ni maa minnu bɛ yen n'u bɛ degun na u bɛ se ka lasegin cogo min ko sabula min ye gouvernement ye ale kɛlen don ka fɛɛrɛ tigɛ o la Amara an bɛ taa Kulikoro mara la kununko kari Kulikorokaw fɛ yen pɔn dɔ bɛ yen ale kurumo karili baara kɛra Sirakɔrɔla commune kɔnɔna na Sirakɔrɔla dugu min bɛ yen n'o ye Dogoni ye Dogoninkaw olu dugudenw y'u bolo fara ɲɔgɔn kan u ka jɛkulu kɔnɔna na sa n'o o ye an ka bɛn ye sefa wari 15 u y'o kɛ ka pɔn jɔ pɔn min baara bɛɛ lajɛlen bɛnna tile 45 ma min ye pɔn ye k'a bɛ se ka san 200 kɛ k'a sɔrɔ a ma tiɲɛ maa min ye pɔn dilan sa o ye Soma Setraore ale ni ninnu ka denmisɛnninlakaw de baara kɛ nka maa min bɛ yen ni o ye ɲɛfɔli kɛ an ka jɛkulu lamɛn o ye Modibo Jara ale ye tɔn o ɲɛmaa ye u ni cɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min ka baara kɛ fo ka taa pɔn dilan an ka jɛ ka Modibo Jara ale lamɛn Dogoninkaw fɛ yen.
point a jɔli la bɛɛ lajɛlen y'i bolo fara ɲɔgɔn kan Duguni u ka duguden minnu bɛ kɔ kan minnu bɛ dugu kɔnɔ guwatigiw kamalenkuntigiw ni musow olu bɛɛ lajɛlen de ye wari di yaasa u ka se k'u ka point jɔ min ye Sulemani Kulubali ye ale ye Sirakɔrɔla commune maire ye ale ye min fɔ an ka jɛ ka o lamɛn. Nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka da kan n'i y'a siɲɛ fɔlɔ ye baara sugu ka kɛ an ka sigida la komi ka se ka wari kasa bɛ sugu bɔ ka na ni baara kɛ o y'a ye de ni san nana n'a cayara i b'a ye k'a fɔ dugumɔgɔ tɛ se ka taa foro la minnu talen don sugujɔ la n'u b'a fɛ taa sugu la u bɛ se ka taa sugu la donc ni mɔgɔ wɛrɛ m'o yira u la o yɔrɔ y'o hakilila ye ka se k'o hakilila in ta o kɛ baarakɛminɛn ye ka se ka nin point jɔ n'u yɛrɛ ka hakilila ye en même temps u yɛrɛ ka se ka poche kɔnɔ wari an'u fanga ye donc o ye fɛn min n'anw b'u fo la kosɛbɛ n'u ye hakilila ɲuman n'an bɛ se ka waso n'u ye donc an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an fana min ye conseil communal ye an ka baara dɔ fana bɛ yen o ye fɛn ɲuman ye an ka se ka ni wale min kɛra yɔrɔ min na n'o ye wale ɲuman ye an ka se ka mɔgɔ wɛrɛw ka lafaamuya olu bɛ se ka don hakilila in kɔnɔna na cogo min pour que baara bɛ se ka kɛ yɔrɔ wɛrɛ la min ni yan tɛ kelen ye donc n'ala sɔnna an b'o hakilila fana ta sama fɛ k'a fɔ fana parce que a ye kuma dɔ fɔ a ka kuma kɔnɔna na ko n'i ye nin fɔ n ye olu ye olu ma baara si kɛ k'a fɔ ko dugu yɛrɛ kelenya k'a yɛrɛ ye k'a sɔrɔ maa wɛrɛ ma bolo ma don a kɔnɔna na donc gabakuru bɔ a nafolo bɔ a manœuvre dugu y'a bɛɛ de kɛ donc o ye fɛn min ni bolo kɔni kan ka turu kan kosɛbɛ n'anw bɛ kunnafoni lase an ka se k'o kunnafoni lase walasa minnu bɛna kɛ fɛn kana k'a kɔnɔna na min bɛ balo la donc walasa a bɛ se ka kɛ fana n b'a dɔn fana a potentiel bɛ Sirakɔrɔla nɔ dugu bɛ yen minnu bɛ se ka kɛ parce que fɔlɔ in ɲɔgɔnna caman bɛ commune kɔnɔna na minnu ni san nana ou bien ni san nana u tɛ se ka taa foro la ou bien sugujɔ yɛrɛ u tɛ se ka taa donc fɛn min don kɔni vraiment a diyara n ye kosɛbɛ a ka d'an ye fana ni Samasa an ka se ka sigiɲɔgɔnya dɔ kɛ walasa an bɛ se ka bolodaliw kɛ cogo min na bi Dogonikaw b'u fo ka Dogoniden bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ Dogoni kɔnɔna na minnu bɛ kɔfɛ ka. Ayiwa k'a bɛ Dogonikaw bɛɛ lajɛlen fo min ye point ye Amara a dilanna ni kabakuru de ye maa min y'a dilan a tɔgɔ ye ko Samase Tarawele Bɛlɛduguka don a y'a ka kalan kɛ Bamakɔ lycée technique la ka sɔrɔ ka taa ka ingénieuriya kalan kɛ nanzaralakaw fɛ yen Faransi kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye faraw ni birikiw ni kabakuru ye k'olu yɛlɛma k'olu kɛ point ye k'a kɛ so ye k'a kɛ ekɔlisow ye k'a kɛ maaw siso ye kanw a ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ jamana in kɔnɔ yan maa min don a lakodɔnnen don kosɛbɛ sabula a ka baara in siɲɛ fɔlɔ tɛ nin ye a yɛrɛ ye min sɔrɔ kɛnɛ kan k'o fɔ n'o ye Samase Tarawele an ka jɛ ka o lamɛn. Ne tɔgɔ ko Samase Tarawele ne ye ingénieur ye en même temps entreprise de construction b'an bolo mun b'a ɲini ka joli kɛ n'an yɛrɛ ka fɛnw ye an t'an ba béton na nka yɔrɔ minnu bɛ ɲa béton kan an b'olu kɛ ni olu fɛnw ye donc point in nin jɔra farali la a jɔra Dogoni yan Dogoni bɛ Kulukoro commune na Kulukoro cercle la Sirakɔrɔla commune na donc an ni dugumaw jɛra ka baara in kɛ vraiment baara in a y'anw nimisi wasa parce que a kɛra misali ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an ni dugu ka jɛ ka baara kɛ kalo 2 kɔnɔ kalo 2 banna pɔn juru ma dugumaw yɛrɛ de ye guloki bɔ ka farako ɲini ka fara ɲɔgɔn kan kulu la ka tila ka mobili ɲini ka cɛ ka na n'a ye donc baara kuma selen a daminɛnen kalo 2 in kɔnɔ olu yɛrɛ de ye guloki bɔ ka dugu kamalenw tila groupe 3 ye u bɛ tourner u bɛ rotation kɛ u ye munumunu dɔ bɛna bi dɔ bɛna sini dɔ bɛna sinikɛnɛ donc fo ka baara kɛ ka ban dɔgɔkun kɔnɔ groupe fɛn o fɛn u ye tile 2 baara donc tile 45 baara kun cɛra yɔrɔ a teliyara u filɛ k'o farala baara mun kɛ 100 sara la bon dépense musaka la a bɛ surunya 20 o y'a sɔngɔ nɔgɔya u ma o y'a to ni u fanga sera ka se ka caman k'a la parce que n'a fɔra an ka warijɛ bɔ yɔrɔ caman a ma nɔgɔ nka n'i bɛ dɔ bɔ kɔfɛ ka tɔ bolola baara kɛ ne hakili la Mali dugu caman bɛ yen Mali duguba même caman bɛ yen ni an ye nin fɛɛrɛ ninnu dada ɲɔgɔn da fɛ hali gouvernement yɛrɛ ka sɔn k'i sen don ko in na k'a fɔ bɔn dugumaw ka sara kɛra 20 ye 100 sara la ne bɛ 30 ta a tɔ ma to 50 yan n'a fɔra ko dugumaw k'u débrouiller k'o fara ɲɔgɔn kan kɔfɛ an ka tunkarankew ni dugu association ninnu Bamakɔ ani yɔrɔ wɛrɛw n'an tora k'an bolo fara ɲɔgɔn kan dɔɔni tuma dɔ fɛn mun tun tɛ sɔrɔ fɛn kuma kelen i b'a ye o dɔw an b'a sɔrɔ ka gɛrɛ an na k'a bila an na ka kɔrɔ donc Mali joliko in ne kɔni ka jate la n'an m'a kɛ ni hakili ye sɔɔni nin farakuru min bɛ yen i taara diɲɛ jamana o jamana kan u ka pɔn bɛɛ jɔlen bɛ ta 100 sara la 60 jɔlen don ta
an sigilen no kan tege ja ay nan tege nan ta ne bolo ta nyi mai de ay ka toke an ka toke mun ba mu la ma shi tsana do ko mun chaka tan an ne ta wa an ga na baramu ke gaba kurun ke masara la atanti tala to to donc an ga nyini kanyeta nyini na nyere fanga na nga to na seku soni an be commencer alhamdulillah aywa ama Mamadou Kanu fo kledu konnana ale kibaria no kuma kanu ale olu dama kunu ale tume dogo ninga fe samase ama fo ka wale nyumando ana terike no e jakteke amara seruble ale bara minge ananda do la ula fe bingari do kera moto taxi tigudo fa o fanfela inai ana kuma o fana kanga sisa farkolo nyina je kota na srala Burkina ale ba anfe ya ale be jouer bi en Sierra Leone balontan avec ya 26 mars la ko don sara botala o ka sa ko lawo antna ta nye ko aboy fu ala ka Burkina gayi eglu lu fana bora an so marena ki bora be mi ira o ka ngata Afrique du Sud o ni Madagascar be nyon soroy amara ni ngoyi ni nganga sege sabula mi eglu ye ukunganga boya kata ka tu segana finya bo ka terrain fana donga entraînement ke nga muna o shimake anyame ko panguru ko avion ko tsega wuli ko kabanya tu mai kabadu minya mai avion nu chama wula ka bobo makode miye musaka ko yi akokara chukodi ni mai chale no bidugo kono ameka sege liko o fanana ame min faroka o ye ka fo anga nega so bolaw wulu ko meka an kuna wolo togo ka o fe ularaina ana segi o fana ka jida o serena sisa amta maganga o fe maga anga chedembe noye Ibrahim Jawarai akoko ni asera ashekili sabasiri oro de la sisa no ya soro madina kunye hotel corona ye ani dumunu dumambao sisa kwa faraka shili ni ako damne na de ko minye makoro ye uni commission mo ye nyogonyeke ka nyefolike uye ka yira ka fo ko mina na se yoroma anga je ka Ibrahim Jawara ale ka la selila me ka bo makanga o fe sabula ni baran dam ne na mena doni am sa ka famto aslame o commission religieuse makayano alhamdulillah nanya ma baye docteur Ousmane Solo Traoré ale nyoy balabe anaka commission mo bi dimanche do abaina no bena juin kalo ple kontoma le 9 juin 2024 makayano alhamdulillah nyoy kuntu yemuyi kakuma mali hijide mbafla hake abe imwake kakuma imra minkera akobu la chudi mumanya kono munyena kono kakuma ka alhamdulillah rabbil alamin nga mali ijidembe bafla be abe imwake alhamdulillah rabbil alamin ko temenen ko fe o kuma na feminka o ye ijiba be damne soni no ye selba kalo klishigi o fana bena ke chudi mina taka arafa taka muzdalifa taka shitane bonu o bena ke chudi Dr. Ousmane Solo Traoré anaka commission no ye délégué yi alhamdulillah o ye nyoye bako ka bishina dimanche de abaina le 9 juin 2024 magayano alhamdulillah rabbil alamin abalma islameo nyoye bani sa femi al imam Muhammad Soso Haidara ale délégué religieux ayani niga aka kuma anyi ugani nyoye bani akuntu jumai ale mi fo odini umra barawo anyo luke oluke la kecho ya monona anyi directive monon foka para kechi ana na laji yala para ishara ka kechi wal ma seka kechi gele monon sor la ka seko do risanse ya sawati na tawla gele o seka fara kecho ya mena o ko fe fana na do para era kono na no ye mina sigi ale ko gele mbaye ole kanga olla benchu ko monona dasero uluma ka fara Muzdalifa fana ka mo kanga ko choka mena bisu kanga na choka mena manani dilu kanga kla bisi mu nyoma checho mena makara uluka kabula kana arafa era fanana arafa dun kanga labe chogodi wa selimun kanga ka arafa qur'ana kalamun kanga ka arafa kafara kutwa mun kanga kal arafa ani barafa mun fen fe kanga ke no luka kanga labe chogomina da sera mun bala jelema no bare no amena Muzdalifa mawbishi no o shirika gelan ko sabu kada ka hotelite foite no bala jelema da kana jalani ka ika mo bi sera fara nyoma chogomina o kana tunila ay hakilaw di mo mo lay kanga mo fara nyoma choga mununa hakilaw dira mo ma
wana ye o hakilila di mɔgɔ kuraw ma ani kɔrɔlen minnu fana bɛ olu ka sabali ka maa kɔrɔw k'olu fana kɔnɔ. An balima silamɛw o tɛmɛnen kɔfɛ commission religieuse a y'a mɔgɔ dɔw fana ɲininka cɛw b'a la musow b'a la u ka kuma an ye u ye mun faamuya ɲɔgɔn ye fana olu fana ye min fɔ o de nin ye. Alhamdulillah kuma bɔra fɛn min kan an ye faamuya sɔrɔ a la an ye mura kɛ gɛlɛya min kɛra a kɔnɔna na an y'o kuma fɔ ani mura yanni an bɛna hiji min fana kɛ o baara fana bɛna kɛ cogoya min na a bɛna sigi ani arafa taga bɛ kɛ cogo min na adamadenw kan ka kɛ bilasira cogo min k'u ka ko labɛn cogo min alhamdulilayi an ye faamuya sɔrɔ o la. Alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ Ala tanu k'a barikada an ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Dr. Usman Salo ye a y'an wele ka na kuma minnu fɔ an ɲɛna alhamdulilayi umura kɛra ka ban ni nɔgɔya ye ni lafiya ye ni kɛcogo ɲuman ye wa an kun daminɛ hiji min kan n'o ye minata ye ani Muzdalifa ta ani Arafa ta labɛnw sabatili ka ɲɛ ni Ala sɔnna ma a bɛ kɛ kɛko ɲuman na an jigi bɛ ɲuman kan fana ni Ala ka diɲɛ ye. An ye labɛn belebeleba sabati hiji baaraw la bari ni tile 8 sera an bɛna bɔ yan ka taa Mina kuma kɛra o kan hiji baara fanba bɛ taa kɛ yen nɔ de Arafa bɛ yen nɔ tile 8 dɔ ye yɔmu taruya hiji dɔw m'u yɛrɛ fan ji la cogo min na ka taa Mina an bɛ bɔ yan cogo min na o bɔcogo an kumar'o kan n'o fana banna a bɛ taa Arafa cogo di an kumar'o fana kan Arafa seliw bɛ kɛ cogo di an kumar'o kan Arafa hutubaw bɛ kalan cogo di an kumar'o kan sabula ni a don fana sera i b'a sɔrɔ jama ka ca alhamdulilayi ni a don sera programme b'an bolo an kan ka baara kɛ cogo min na k'a kɛ a kɛcogo ɲuman na a bɛ ɲɛ hɛrɛ min na an b'o réunion de la alhamdulilayi faamuya fana sɔrɔla a la bɛɛ nisɔndiyalen don bɛɛ wasalen don ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ani ɲɛmɔgɔbaw an bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala fo ka barikada ɲɛmɔgɔ ka nin baara in na. Ayiwa alhamdulilayi an balima silamɛw nin tun ye commission religieuse n'o ye diinɛ commission ye n'a ɲɛmaaba ye Dr. Usman Solo Tarawele a ye nin ɲɔgɔnyeba in labɛn bi dimanche doaba in na juin kalo tile 9 ka na kuma ayiwa an bɔlen Madina ka na Maka an taara ka taa umra min kɛ o umra baara bolila cogoya min na u y'o kɔntaraliw kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ nin waati na hiji b'a la ka labɛn siliba kalo tile 8 hiji baara bɛ daminɛ Mina bɛ kɛ cogo di Muzdalifa Arafa o ko bɛ kɛ cogo min na a k'a dɔn ka commission kumaw kan alhamdulilayi rabbil alamin n'an balima silamɛw kuma fana kɔnɔ alhamdulilayi halisa dumuni ko n'o ye hiji don ka dumuni ko ye alhamdulilayi o kuma fana seginna ka na kuma kɔnɔ cogoya min na k'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ cogoya min na gɛlɛya bɛ dumuni ko la Maka yan nɔ dumuni ko gɛlɛya ka se ka ban inshallahu o kuma alhamdulilayi an bɛ dugawu kɛ ya rabi halisa o gɛlɛya bɛ ko in na Ala k'a to gɛlɛya in ka ban inshallah aw ni ce aw ni baraji aw balimakɛ don Ibrahim Jawara ka bɔ Maka wassalamu alaikum. Ayiwa Jawarakɛ an yɛrɛ b'i fo k'i waleɲuman dɔn min ye Makan hiji ko ye ale fana bɛ dan segi sɔgɔmada in na kibaruyaw la min ye Seydou Sangare an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka Sori Kɛmɛso fo Maraka Samake an ka cɛkɔrɔba don an b'a fo ale bɛ Côte d'Ivoire nin waati in na min ye Kuribe Jara ye ka taa se Sidi Lamini Tarawele ma Bamanan Ezo kɔnɔna na Cɔrɔnɔ Umar Asi Jalo an tɛ ɲinɛ Jaba Sidibe kɔ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen bole ka taa se Sori Kɛmɛso ma min ye États-Unis kaw fɛ yen sa an b'a fɔ n ko Sako n'o ye Sori Sako ye an b'ale fo ka waleɲuman dɔn ka Isa Konate ale fana fo yen ale ni Lucas Dakono États-Unis kaw olu fɛ halisa sa Mohamed Lamine Kɔkayi na an b'ale fo Las Vegas kaw olu fɛ yen an tɛ ɲinɛ fiyewu wɔlɔfɔw fɛ yen min ye Ibrahima Tunkara ye Ibrahima Sako ye k'ale fo ka taa se Papis Jalo ma wɔlɔfɔw fɛ yen an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 Amara Nuhu Keyita an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kibaruya wɛrɛw k'olu da mɔgɔw tulo kan Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sababu ɲuman k'a ye si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'o d'an ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga.